vila tiye tunga tudonne Nigera vila tiye tunga tudonne Nigera kabila tiye tunga tudonne Radio Benkan Lamejekulu Radio Patrioti Lamejekulu Malizum.net Flebo Anga fulini tanimbe au klengilenye Inafula dalakula au ka dogokun laseliba akumalenko musoche sirilenga no bibaye biabena kuma cheche sirilen dokan cheche sirilen mi na etunga taminanta ay tunga siramne aka tunga lata aya lasifo libi aka fola ay jahannama ya nyela ni jahannama ye kilenye ale ya ye dugukolo sanfɛ yan kamalen a seginna ka na so lasɔrɔli k'a lakuma a ma nɔgɔya nka cɛsiri ni jija an sera k'a lakuma a y'a ka taama a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka b'u ka dugu la ka se fɔ libi ka tila ka segin ka na ka se fɔ bamakɔ yan a ye ɲɛfɔli k'an ye an n'a masala na an ye mun sɔrɔ o masala kɔnɔ an y'o labɛn k'o kɛ laseliba ye ne seyidu sila maraka faama ne ni kamalen an masalana laseliba in labɛntɔ a y'a ɲini an fɛ k'a fɔ k'an k'a tɔgɔ to dibi la o kɛra wajibi ye anw ma nka ne ye kamalen tɔgɔ kɛ yugo k'a sababu kɛ a bɛ bɔ kaye mara la ani yugo ka masala o de filɛ nin ye n'i kɛra kabilatigi ye tun ka to dɔn dɛ n balimakɛ i ni tile an b'a yɛrɛ ni tile i bɛ se ka yɛrɛ ɲɛfɔ kɛ an lamɛnbagaw ye donc an b'a fɔ ka waliɲuman dɔ fɔli min ni dan t'a la ka wolo Mali la ka mɔ Mali la ka bɔ ka yɛrɛ zone fɛnɛ la quoi an b'a dɔn k'a fɔ e ye tunkaranke ye i taamara ka taa jamana kɔ kan i bɛ se k'a fɔ an ye mun de ye dusu don e kɔnɔ ka tungalata sira ta o ɲininkali diyara n ye mun ye dusu tɛ ka tunga sira ta parce que n bangera ka sɔrɔ fɛn tɛ n ka cɛkɔrɔba bolo fɛn tɛ n ka musokɔrɔba bolo donc n ye n sigi ka miiri yani n k'a kɛ ko wɛrɛw ye tulonkɛ kow ni manamana kow ye n y'a dusu ta masaw ka n dɛmɛ walasa n fɛnɛ bɛ se ka taa jamana ko kan don n'a nataw n bɛ se ka fɛn ɲa n fa ye ka fɛn ɲa ba ye ka n wolola dugu min na ka fɛn ɲa puis ka tila ka fɛn ɲa faso fɛnɛ ye donc o ye hakilina premier n ye dusu ta ka taa tunga fɛ quoi i donna kalan na non ne ma kalan kɛ donc ne ma kalan kɛ ne ma don tubabu école la non ne ma don tubabu école la parce que ala y'a kɛ ne kɔrɔkɛ fila kun bɛ ne ɲɛ donc ne kun bɛ bange o y'a sɔrɔ denmisɛnnin t'an ka du kɔnɔ ne kɔrɔkɛ fila banna donc i n'a fɔ ne fakɛ yɛrɛ ye mori kalan kɛ donc ne ma se ka kalan kɛ parce que den kɔrɔbalen tɛ du kɔnɔna na donc ne bilala kɔrɔ toujours ka se ka du kunkan kow ɲɛnabɔ quoi a ko kɛ cogo di yaasa i bɛ se ka sira ta parce que ne yanni ne yɛrɛ ka sira ta ala ko tiɲɛ ne kun bɛ taayiriya la donc ni n dɔgɔninw kun bɛ an yɛrɛ tɔgɔ la atelier la donc tunga ye ne kunbɛnna don min na ne ye n fa sigi ka n ba sigi ko ne b'a fɛ ka taa tunga la donc n fa ye kuma caman fɔ n baw ye kuma caman fɔ tunga kunkan kow kan donc i y'a ye bi jamanaw tɛmɛna ɲɔgɔn na duw tɛmɛna ɲɔgɔn na tungala tagalaw de du ni jamanaw tɛmɛ ɲɔgɔn na donc ne a ka di ne fɛnɛ ka taa n senna yaala donc senna yaala fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ sɔrɔ b'a kɔnɔ i n'a fɔ sɔrɔ t'a kɔnɔna cogoya min na o taama ŋaniya siri k'i to a ka dugu de la Kayi wayi ne ye taama ŋaniya siri k'an to an ka dugu la Kayi dugu jumɛn ka bɔ Gidimaga Gidimaga Géni o bɛ Kayi fan jumɛn fɛ o bɛ à côté de Mauritanie ani Kayi dugu kɔnɔna bɛ taa kilomètre joli la kilomètre 35 o y'a sɔrɔ i si bɛ san joli la ne kun bɛ aventure daminɛ o bɛ se ka fɔ n si bɛ san 23 i kelen de ye sira ta wa i ni aw jamakulu de kun don donc an jamakulu don jama min don a ka ca fɛnɛ a ka ca aw bɔra sira jumɛn fɛ a ye taama daminɛ yɔrɔ jumɛn donc ne yɛrɛ ka taama premier n ye n nana Bamako yan donc ka vol ta Bamako ka jigin Algérie san 2 ni 7 mois n y'o kɛ Algérie o kɔfɛ n ye Sahara ta ka taa a Libi yanni ka vol ta vol papier ko i ye tagali papier ko y'olu ɲɛnabɔ cogo di alhamdulillah mɔgɔ ɲuman bɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ jugu bɛ yɔrɔ bɛɛ n ka famille ka bon a ka bon n ka famille min bɛ Faransi n y'o wele donc a ka di ne ye ne ka taama kɛ n'aw sera ka n dɛmɛ o bɛ se ka diya n ye donc ala y'a kɛ n y'o fɔ u ye lamina donc u ye n dɛmɛ volu
passeport ko ni awari ko financement u yende me ka be financer donc ntagara quoi joli ɲɔgɔn donna la passeport yɛrɛ dɔrɔn ko 20 ka billet tigɛ 55 donc ouais billet ni passeport wari de bɛnna o ma i ma wari wɛrɛ bɔ o kɔfɛ u bɛ wari min bila i posi kɔnɔ donc an ka n'u y'i ɲininka i bɛ se k'a fɔ i nana vacances la quoi o wari fɛnɛ bɛ taa 20 ɲɔgɔn na. I bɔra yan nɔ ka taa Algérie san jumɛn? Ne bɔra yan ka taa Algérie 2015. I selen Algérie a ko kɛra cogo di? donc n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah n sera Algérie degun foyi man sɔrɔ donc n tagara yen n ye n ka baaraw kɛ puis Algérie n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah. I ye mun baara kɛ? Algérie n kun bɛ chantier kɔnɔna na arabu chantier kɔnɔna na donc ka baara k'u nɔfɛ n kun bɛ métier kɛ karodaw kɛ quoi fo n ka bɔ Algérie n bɛ karoda. N bɛ wari sɔrɔ o la? wa n kun bɛ wari sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de. An y'a mɛn k'a fɔ ko Algérie ko arabu k'u ka siya woloma ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin tunkarankew ma e y'o gɛlɛya sɔrɔ? awɔ ne y'o gɛlɛya sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ n y'o gɛlɛya sɔrɔ Algérie a camanba parce que i n'a fɔ Algérie donc a bɛna siɲɛ 3 ɲɔgɔnna bɔ u bɛna n sɔrɔ n yɛrɛ tɔgɔ la so kɔnɔna na u bɛ n minɛ ka taa ni ne ye u ka yɔrɔ la u bɛ n bila prison na prison min don n bɛ se k'a fɔ ala ko tiɲɛ degun prison tɛ mais u bɛ n bila prison na 3 jours 4 jours ɲɔgɔnna 3 kɛ Algérie. K'i bila prison na ko i ye mun kɛ? donc u bɛ ɲininka passeport n bɛ passeport d'u ma n bɛ ɲininka carte d'identité n bɛ carte d'identité d'u ma n fa tɔgɔ b'a la n baw tɔgɔ b'a la a b'a yira n bɛ bɔ jamana min na bɛɛ b'a kan quoi mais o si tɛ la o tɛ n to yen n b'u ɲininka mun na a bɛ n minɛ donc u tɛ se ka kumakan jɔlen fɔ a ka d'an ye dɔrɔn an b'i minɛ i b'an ka jamana kan yɛrɛsago kɛ ka fanga ka bon ala ko tiɲɛ. I ka Algérie sigi ye wagati joli kɛ? Algérie n ye san 2 ni 7 mois kɛ Algérie. Algérie n ye san 2 ni 7 mois kɛ Algérie san 2 ni 7 mois y'o kɛ. O tɛmɛnen ne taara Libi. Ouais, ne taara Libi. Aw taara cogo di ka bɔ Algérie ka taa Libi? donc an taara Sahara fɛ. Cɛncɛn sira? non an taara sira min ka cɛncɛn t'a la mais Sahara don. I bɛ se ka o taama sira in i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye? ok problème t'a la o taama sira in toujours gɛlɛya b'a kɔnɔna na parce que y'aw ka bɔ Algérie ka frontière yɛrɛ tigɛ ka don Libi territoire kan fɛnɛ surakaw bɛ ɲangata min d'aw kan a ka ca et puis i danbe tɛ to i la i tɛ mɔgɔ ye surakaw bolo quoi lajabali façon bɛɛ cɛ fara muso kan muso fara denmisɛnnin kan. siya jumɛn don? Algériens yɛrɛ dɔn. nka ye waati joli kɛ sira kan yanni ka o se Libi? donc ne yɛrɛ min filɛ ne 3 jours kɛ sira kan yanni ka se Libi donc dɔw bɛ yen u bɛ 1 mois kɛ sira la 1 mois ni tile 10 ɲɔgɔn na dɔw b'o kɛ sira la donc n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni ne tile 3 kɛ sira la ka bɔ Algérie ka taa Libi. aw selen Libi? donc an sera Libi ala ko tiɲɛ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ Libi gɛlɛya min a ka ca n'an ko an b'a bɛɛ fɔ n'an man cogo la an bɛ si yan. nka i bɛ se ka ala kumabaw fɔ an ye minnu y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ? donc minnu ye n tɔɔrɔ n'i sera Libi an ko Algérie ka jugu mais n'i sera Libi i b'a dɔn ko Libi ka jugu ni Algérie ye quoi parce que Sahara kan fɔlɔ lajabali min bɛ da aw kan ye n'aw sera donda la k'aw bɛ don jamana kɔnɔna na tunkaranke si tɛ bɔ Algérie ka taa Libi k'i b'i tagama ka don wala i b'i sigi mobili 16 kan ka don n'i bɛ don jamana yɛrɛ kɔnɔna na
mɔgɔ saba mɔgɔ naani u b'o de bila mobili kelen kɔfuru kɔnɔna na o degun ka bon donc u bɛ kɔfuru datugu a la a dɔw bɛ kilo 60 a bɛ se k'o boli aw bɛ mobili kɔfuru kɔnɔ foɲo tɛ dɔn dɔw yɛrɛ ni bɛ se ka to a la donc o ye ne yɛrɛ ka degun premier ne donnen Libi kɔnɔna na quoi. U b'o kɛ aw bɛ wari de sara u ye wa ou bien o kɛ kun ye jumɛn ye k'aw bila mobili kɔfuru la. Wari bɛ sara dafalen mankin wari foyi tɛ donc i n'a fɔ a bɛ taa CFA 10,000 ɲɔgɔn na quoi. K'o sara ka don mobili kɔfuru la pour que i ka se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ de la wa mun ne. Wayi walasa i ka se ka tɛmɛ i ka se ka don jamana yɛrɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ. E ye waati joli kɛ Libi. Ne ye san 1 kɛ Libi donc san 1 kɔnɔna na an ye gɛlɛya camanw ye an taara k'an bɛ taa tubabu la donc jida tɛ Libi ne yɛrɛ ma yɔrɔ min kɛ. Jida de ka ca. Jida de ka ca mɔgɔw kan ka lancer yɔrɔ min na ka taa Itali donc jida tɛ Libi ne ma yɔrɔ min kɛ quoi donc a jida kelen n bɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ jida kelen bɛɛ la awɔ. A bɛ don kulun de kɔnɔ o yɔrɔ la ka sira minɛ. Awɔ an bɛ don kulun kɔnɔ o yɔrɔ la ka sira minɛ. U ko yirima bɛ yen ko manama bɛ yen o ye tiɲɛ ye. Awɔ yirima bɛ yen manama bɛ yen. E garijɛgɛ sɔrɔ ka don a dɔ kɔnɔ. Ne ye garijɛgɛ sɔrɔ ka don manamalama de kɔnɔna na ma garijɛgɛ sɔrɔ ka don yirima. Fiɲɛ bɛ kɛ mun na ka funu. Awɔ fiɲɛ bɛ kɛ min na ka funu. I donna a kɔnɔ. Ne donna a kɔnɔ fo siɲɛ 3 ɲɔgɔn na awɔ. Ka taga. Donc an tagale siɲɛ fɔlɔ an tagale an ka kulun tiɲɛna quoi donc an ka kulun sɔgɔra ala y'a kɛ an seginna o la an sera ka segin an kɔ ka danga sɔrɔ donc hali yɛrɛ la mɔgɔ caman ye gɛlɛya sɔrɔ kɔnɔna na donc an nan'o la kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ n ye sansi sɔrɔ ka don tagali 2nan kɔnɔna na o la fɛnɛ an ka baton cira donc a cilen yani mɔgɔ min ninnu kan kana an kisi k'an ta ka bɔ ji la yani o kana mɔgɔ caman tora ji la donc mɔgɔ caman fɛnɛ bora quoi donc minnu tora a bɛ taa fɔ mɔgɔ 24 ɲɔgɔn na mɔgɔ 24 minnu tora quoi. Olu tun ye jamana jumɛn denw ye. donc maliyɛnw b'a la sénégaliyɛnw b'a la gambiyɛnw b'a la camerounais b'a la quoi donc mais a fanba ye camerounais ni gambiyɛn vraiment. O mais e sera ka siɲɛ 3nan kɛ. Awɔ ne sera ka siɲɛ 3nan kɛ. O m'i siran. Non o man siran parce que n b'o dɔ sɔn n ye décision min ta toujours o bɛ n kun na et puis toujours n tɛ regret fɛnɛ k'a fɔ ko n bɛ siran parce que ne de ye dusu ta ko n bɛ taa n fa bɔ nɔgɔ la n bɛ taa n ba bɔ nɔgɔ la n bɛ taa n faso bɔ nɔgɔ la donc siran tɛ yen tuguni quoi siran tɛ yen toujours ne ni fɛrɛlen don ka faso bɔ nɔgɔ la. Siɲɛ 3nan in ɲana. Donc siɲɛ 3nan a fɛnɛ ma ɲa a ma se ka ɲa parce que an tagara an ye Libi ji bila ka Tunisie ji ta donc Tunisie ji ni international an bɛ se k'a fɔ tubabula ji donc an commencera ka yɛlɛ tubabula ji kan donc ala y'a kɛ k'an to Tunisie ji sanfɛ français ka avion nana donc mɔgɔ 2 kun b'an na zile t'olu la donc u nana ka zile di mɔgɔ 2 ma donc u tilala k'a fɔ ɲɛna k'an ka avancer k'a ni baton ba cɛ man jan quoi donc olu y'an encourager donc o b'a yira an yɛrɛ y'a miiri ko alhamdulillah ko sisan kɔni an donna Italie quoi parce que u y'a yira an na k'a ni baton ba man jan donc olu ka avion tagalen kɔfɛ donc an commencera ka ari Italie baton ye donc Libi baton nana don sisan ni Italie baton cɛ donc ka an bɛ cɛ k'an bila u ka baton ba kɔnɔ ka segin n'an ye ka n'an bila prison na quoi. N'o tɛ n'aw kun ye Italie batonba ye n'aw kun y'o sɔrɔ o kun ye aw kisilen wa. Awɔ n'an kun y'o sɔrɔ o kun y'an kisilen ye parce que téléphone b'an bolo donc an Italie baton yɛrɛ bɛ ye communication 2 ɲɔgɔnna kɛ donc de toute façon ɲɛ b'an na u yɛrɛ b'a fɔ k'u ɲɛ b'an na ko mais k'an gɛrɛ dɔɔni
parce que sariya be ko bela dambe ko bela donc il fanga bunyara chogo chogo libyen nga territoire o libyen nga territoire tunisien o tunisien o donc anga wolel folo kera Tunisie jika donc atiseka kun chogo sila o ko fo ku benanta Tunisie jika fanga yelo luka territoire kan donc an commencer ka yelo an yelo luka territoire kan mais libyen na ranta européen nga territoire de kan donc o ya mene kana se kana bla prison na quoi nin be ko fe katla kana kasoke awo nin be ko fe ne re donner libi kono ka bo prison saba awo segine i mena kasola an segine ko fe nin tagalila ne kalo saba ke prison awo donc ko fe ala ke jama kacha ala be ko la te tien donc don do la fin fe be prison ambe nyogon famia o asoro garde u tara dugu kono donc ambe seraka ambolo di nyogoma ka prison dakari donc prison dakar len ko fe mo chaman be do banana do tige karla do sen karla do yere kungolo sogora ewa mi do fene be fenyero musoro ina fo nere ni nyogona chama ala ya go prison dakar la foy mané soro quoi awo o Dakar le yeso sera de nyina parce que libi be zonye libi be bali libi ni bolaka bo libyen do bole beti yere di libyen do de ma i bolaka ka bo min bole beta soro kafsa itari yere di mimma ala de be mo tanga libi dron ka jida folo yere folo donc nye gelia chaman soro parce que attaque man chaman kera unana nga yoro attaque folo donc faut kana ka kise fla kende yere la awo marfa kise fla kera ne yere la donc konona na nyem frake ou te quoi parce que ni banana libi c'est kata docteur sola ni tara docteur sola ni kenya robi mene kati bla prison donc ne rekoni ni dugu jerambe senko ni yen senko mbada fle fonyola na jarambe nga kloti jiga kambe nan sigi menga baro nsenya na kafsia o kechogo de la quoi isen soro isene la akise flabe ne soro nsena do anoyara yere ma anoyara yere ma me kise folo bora me arsa kelen donc ni arajo doke olu ya yira ko kise bala donc akadine ali ni semeni fene bana mbeta arajo wore ke ka vérifier kanya kise be wala kise te ye kise flade kinere la me kelen bora me kelen be mbolo sika kola alsa parce que tumado la be funu tumado la abenganya fene donc toujours on va faire ni semaine yere bana kadinye kata radio passer kaseka don mimbe kaseka do kisebe wala kisete kaseka don fene frakel jumem sekato ate funu tuguni atenganya tuguni quoi donc abo ke chogola ko sa yesu srangini awo yesu srangini parce que masaw deguna parce que ni mogo be libi dongo ri masa dade ba esinogo tay donc nere nanan sigi kamiri masaw suni kile u benwole ibe seka santanke libi et seka mali wele appel tebo appel bi se ka do appel tebo donc kun kadine tuma benga masa kuna foni be choga na kaseka o hakili sigi no tante ka so ne dona sankele libi fokambo a donte ni ne fa ke manwole donc nana sigi mega menterke wala malila i masa beta masa bu hamini ka kolata donc akadinye mbora kombeta masa nunu de fe mais amandinye ka klaka ko rekerie masala mimba degun quoi donc segina kana nenya da masa kan o ye fɛn me tiɲɛ dɔn mais filɛ ni bi masa an bɛ balole et puis fɛnɛ a bɛ n kunna hali ka ɲɔgɔnna caman wɛrɛ kɛ tuguni donc n tɛ dute foyi la tuguni kɔni ka bɔ libi kana o nali o ma gɛlɛya a gɛlɛyara parce que mali ambassade min bɛ libi an ka volu ta libi kana mali la
volu kan ka taa capitali de la Tripoli mais volu ma se ka wuli Tripoli fo ka taa volu la wuli Misrata ina fo Kayi ani Bamako volu kan ka wuli Bamako de mais volu ma se ka wuli ka Bamako antara ina fo antara volu ta fo Kayi ka se ka faso soro quoi be ka papier dafalen do seben ba be bolo min ba yira ka obeta paso faso la problème te mais o ta to no ta aw degun ko o ta to ne ta maltraité quoi awo sisan ni i tilara i ka sen furakɛ in na e ŋaniya ye jumɛn ye donc toujours ni ne tilala n sen furakɛli la ka ban ni ne yɛrɛ y'a dɔn ko bi ka fisa toujours a ka di ne ye halisa ka aventure kɛ e ye gɛlɛya min ye o m'i siran duguma siran ɲɛ non a man siran parce que a bɛ ne kun na sanga ni waati jɔnni kɔni tɛ ka foyi ne da kan tɛ e yɛrɛ fɛ jigiya tɛ so wa n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah jigiya bɛ so e yɛrɛ fɛ i tɛ se ka baara kɛ yan ka fɛn sɔrɔ ka tunga in to yen donc o ɲininkali a diyara n ye komi n ka kuma yɛrɛ daminɛ na fɔlɔ yanni ne ka aventure kɛ ne tun bɛ tailleriya la donc o tailleriya la sɔrɔ kɛra hali bi ni ko n b'a kɛ fɛnɛ n dalen b'a la ni ma tɛmɛ fɔlɔ kan n tɛna dɛsɛ o la mais hadamaden fɛnɛ latigɛ ka kɔrɔ ni a tigi ye mais toute façon n bɛ se ka min fɔ k'i diya dɔrɔn halisa ka di ne ye ka aventure kɛ ni e ko k'i bɛ wuli bi i b'i kun da yɔrɔ jumɛn na donc ni ko visa ko bilama visa ko ma nɔgɔn dɛ ni ko i bɛ Europe ɲini visa ko de la bi a ma nɔgɔn ni ma kɛ mɔgɔ girima ye ni faamaw ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn bolo a kuma ka ca donc ni ne ko ne bɛ wuli bi ala ko tiɲɛ toujours ne bɔra sira kɔrɔ min kan n bɛ t'o ɲɔgɔnna de kan ni ne ko ne bɛ wuli bi ne bɛ taa Maroc awɔ ne bɛ taa ji sira tan tɛ Maroc grillage non n bɛ taa ji kan awɔ a ka di n ye ka taa grillage tan tɛ ka vol ta yan dɔrɔn ka taa Maroc donc ka taa ji kan o de ka di n ye bi awɔ nka n'a fɔra k'i ka kuma funɛgɛninw fɛ e ta in ɲɔgɔn ŋaniya bɛ minnu na e dun taara ka na e y'a ye i bɛ mun de f'u ye donc ne kɔni bɛ min fɔ n ɲɔgɔn denmisɛnninw ye aventure filɛ ne bi aventure filɛ kanu dɔn n'o tɛ aventure yɛrɛ de nafa dɔgɔyara bi aventure i bɛ sɛgɛn min ye aventure la i t'o sɔrɔ mais o t'a to k'a fɔ ko mɔgɔw tɛ taa o t'a to ko ne yɛrɛ tɛ taa dɛ mais aventure nafa dɔgɔyara bi sɛgɛn ka bon ni a sɔrɔ ye ni min ye sen da yɔrɔ sɔrɔ jamana in kɔnɔna na i k'a mɛn n'i bolo fila la i b'i fa kɔrɔ i b'i ba kɔrɔ i mana mugan sɔrɔ don min na i ni fa bɛ diya la i mana 10 sɔrɔ don min na i n'a bɛ diya n'i ma fɛn yɛrɛ sɔrɔ don min na ala tanu don bɛ na dugusɛjɛ kan n'a fɔra k'e ka kuma Mali faamaw ye i ye mun ye i ka taama in na i bɛ mun f'u ye ne yɛrɛ ka taama daminɛ fɔlɔ ka bɔ Algérie k'a fɔ ko ka taa Libi ne ko fɔlɔ min ye k'an tɔɔrɔ n bɛ se k'o fɔ Mali faamaw ye o k'a lajɛ u ka Mali papier dɔ b'a la parce que ne yɛrɛ ka taama kɔnɔ ne yɛrɛ min filɛ ne y'o kɛlɛ kɛ ni Sénégaliyɛnw ni Gambiyɛnw i bɛ taa Mali pièce sɔrɔ bɛɛ bolo o ye n tɔɔrɔ mais bɛɛ ko k'ale ye Maliyɛn ye et puis n bɛ se k'a fɔ bɛɛ ye Maliyɛn ye parce que Mali sɛbɛn bɛ bɛɛ bolo i ni Sénégaliyɛn d'origine bɛ sigi k'a kuma u bɛ Sénégal carte d'identité yiri la ka Mali carte d'identité yiri la Sénégaliyɛn yɛrɛ ka fɔ la ko Mali papier cap ko n'i taara dɔrɔn bi i b'a sɔrɔ toujours ko hakili to tungarankew la parce que n'i ye Mali ambassade ta ka jateminɛ jamana ko kan a ye cogo a man diya parce que toujours famille ko min bɛ Mali kɔnɔ yan hali jamana ko kan o famille ko kelen bɛ famille cogo di famille n terikɛ n balima terimuso donc olu n'a ɲɔgɔnnaw f'i ka mɔgɔ ka kɛ papier sɔrɔ yɔrɔ la awɔ toujours wari arrangement business donc ne bolo o tɛ jamana tɔgɔ ɲuman ye jamana ko kan quoi an b'a fɔ i ni sɛgɛn aw yɛrɛ danse aw ni ce ani baraji ala ka lafiya di ma ami ala k'i kisi ni ɲɔgɔn na ami i y'an bisimila a diyara n ye an ka foli b'i ye i ni ce ami donc ne yɛrɛ ka foli b'aw ye toujours ala ka sijan ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'a ka baara lataa n ye ala ka maliden bɛɛ lajɛlen tanga jamana kɔnɔ ani jamana ko kan amin n'i kɛra kabilatigi ye tugun ka to dɔɔnin dɛ Radio Bengan lamɛnjɛkulu Radio Patriote lamɛnjɛkulu Malizum.net filɛbaw dante aw la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn laseliba ale lamɛnli la aw bɔra ka laseliba min lamɛn sisan a kumana bi cɛ cɛsirilen dɔ kan
an kumalen kɔ muso cɛsirilen kan n'o ye Biba ye. Cɛ cɛsirilen laseliba labɛntɔ a ko an k'a tɔgɔ to dibi la. O kosɔn laseliba in kɔnɔna na ne y'a tɔgɔ kɛ Yugo ye k'a sababu kɛ a bɛ bɔ Kaye mara la. A taara Libi, a ye jahanama de y'a ɲɛ la. A tun bɛ ka o taamasiraw a tun bɛ k'o de ɲɛfɔ an ye. Yani an ka fara ɲɔgɔn na, an b'a yira la k'a fɔ n'a b'a fɛ ka segin ka laseliba in k'a lamɛn ani laseliba kɔrɔlen minnu tɛmɛna, a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ. Cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don n'a ka d'aw ye www.malizoom.net n'a y'o kɔngɔ a ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuru yalima cakɛbara ni sigita n'a tata ɲininikɛyɔrɔ filawo la n'o ye recherche Google ye. Aw na se ka laselibaw k'u lamɛn wa maraka fama ka kunnafoni sira tɔw, maraka fama ka journal banbaraw, a ka laseli wɛrɛw, a jataraw, a n'a tubabukanama n'a bamanankanama a b'a bɛɛ lajɛlen malizoom.net sanfɛ. Ka foli ni tani di aw ma k'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ laseliba kɛnɛ wɛrɛ kan lahalaya wɛrɛw kan a labɛnna k'a lase ne Seyidu Sila maraka fama de fɛ. Aw ni ce ka lamɛnli la a k'an bɛn. N'i kɛra vilatigi ye tunga to dɔn dɛ. N'i kɛra vilatigi ye tunga to dɔn dɛ.